Balima Mali kunnafoni jabaranin lajɛbaga cɛ ani muso, denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba, aw ni ɲakuma. Ni aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati de selen min bɛna lase aw ma, aw denkɛ n'aw balimakɛ professeur Ousmane Eric Jakite ka aw ladɔnniya ko bi ye tɛnɛn ye, marisikalo tile 14 ka taa bila karidon na, marisikalo tile 20. Dolo jate la, fonɛnɛ kalo sabanan tile 25 dafala ka bɛn bi tɛnɛn ma ka taa bila fonɛnɛ kalo sabanan tile laban don yɛrɛ la. O kɔrɔ b'a jira dɔgɔkun in laban karidon, o bɛ bɛn fonɛnɛ kalo sabanan tile laban de ma. O b'a jira k'a fɔ sɔɔni ni dɔgɔkun wɛrɛ, an bɛ funteni kalo fɔlɔ daminɛ. O b'a jira k'a fɔ fonɛnɛ kalo sabanan, o bɛ ban nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Doloba min nɔrɔ barikalen don nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, o de ye juguso mɔgɔw ka dolo, n'o ye poisson ye. Poisson dolo nɔrɔ de barikalen don nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, n'o o ye Neptune ye, ni anw yɛrɛ b'a wele ko libanti. Ɔ, o de nɔrɔ barikalen don. O b'a jira k'a fɔ ko den min mana bange ka bɛn nin wagati ma, walima nin dolo in nɔrɔ wagati dɔ la kelen ma, k'olu bɛ kɛ mɔgɔ sɛbɛbaw ye dugumakolo kan. Nka ni mɔgɔ kofɔlen ninnu nɔfɛ juguya fanga ka bon kosɛbɛ. Olu ye dakanko ye. An bɛ nin kunnafoni ninnu labɛn k'a di aw ma jamakulu tɔgɔ la. Bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na cogoya min na, bari mɔgɔninfin, i tɔgɔla kibaruya, o sirilen don i kelen de bɔgɔ la. O b'a kɛ sa, ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ marisi kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 20 na, n'an b'a fɔ olu ma bélier, niso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔtala Isufu ka so, funteni kalo fɔlɔ denw, bélier, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, a b'a jira k'a fɔ aw yɛrɛ ka baara ɲuman tɛmɛnenw, aw ye baara ɲuman minnu kɛ wagati tɛmɛnenw na, ko olu de bɛna se ka kɛ sababu ye ka tɔgɔja lase aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Ani aw ye aw wasa don mɔgɔ wɛrɛw ka ko la cogoya min na, ɲɔgɔn dɛmɛ tɛmɛna aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ wagati tɛmɛnenw na cogoya min na, aw bɛna jaabi ɲuman sɔrɔ olu la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. A b'a jira k'a fɔ kunnafoni siraw, olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma, wa fo ka taa se garisigɛw ma, k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw. Ɔ, kasabi, wa a bɛ se k'aw jigi da garisigɛ balilenw kan. Kɛnɛya siraw, olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ avril kalo tile 21 na ka na bila mɛ kalo tile 20 na, n'an b'a fɔ olu ma toro, garisigɛ sodenw, mɔgɔ minnu bɔgɔtala Adama ka so, funteni kalo filanan denw, toro, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, a b'a jira k'a fɔ aw ka dɔgɔkun taabolo ka gɛlɛn kosɛbɛ, kamasɔrɔ aw jigi dalen don garisigɛ minnu kan, garisigɛ ko gɛlɛyaw, olu bɛna aw sɛgɛn nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Wa n'aw m'aw hakili to aw yɛrɛ la, bin fitinin min fana b'aw bolo, olu bɛna yɛrɛkɛ, yɛrɛkɛli bɛna olu sɔrɔ. Aw ka hakili to aw yɛrɛ la, bolofɛn tiɲɛw fo ka taa se fɛn singannenw tiɲɛni ma aw yɛrɛ bolo, olu bɛɛ bɛ aw ka dɔgɔkun kibaruya la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Ɔ, ni aw ma se aw ka ko kɛcogo la dɔgɔkun laban yɔrɔ in na, aw bɛna wari bɔ, aw bɛna kasabi bɔ ka sɔrɔ a ma kɛ ni aw yɛrɛ ka laɲini ye. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mɛ kalo tile 21 na ka na bila juin kalo tile 21 na, n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux, badudenw, mɔgɔ minnu bɔgɔtala Dawuda ka so, funteni kalo sabanan denw, Gémeaux, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, dɔgɔkun in kɛrɛnkɛrɛnnen don ka ɲɛsin aw ma kosɛbɛ. Kibaruya siraw, olu jɛlen don. Wasaw ni kunkɔrɔtaw, olu bɛ aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Wulikajɔw, olu siraw, olu jɛlen don ka ɲɛsin aw ma. Wa layidukan bɛna tɛmɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, k'aw bɛ se ka aw jigi da olu jaabi ɲumanw kan dɔgɔkun wɛrɛ nataw kɔnɔna na. Nin ye aw ka dɔgɔkun ye. Ni aw bɛ se halisa, aw ka dɔ fara aw ka cɛsiriw kan ani aw ka wulikajɔw kan, a ka ca la jaabi ɲuman minnu na aw b'o sɔrɔ, a bɛna wasa lase aw ma, a bɛ se ka kɛ kunkɔrɔta ye aw ma. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 22 la ka na bila juillet kalo tile 22 la, b'a fɔ olu ma kansɛriw, fasosodenw, mɔgɔ minnu bɔgɔtala Idirisa ka so, samiya kalo fɔlɔ denw, kansɛriw, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma, kamasɔrɔ banamini, o fanga ka bon ka ɲɛsin aw ma. Dibi bɛ aw ka sira kan. Aw ka wulikajɔw tɛna se ka sabati ka kɛ aw sago ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Wa k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw, aw bɛ se k'aw sigi ni fariganw ye. Layidukan minnu bɛna ta aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, olu tɛna bɔ a sira ma. Wa ni aw y'aw ka juru don mɔgɔ la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, a sarali bɛ kɛ gɛlɛya ye. Ni fɛn min sudala mɔgɔ la, i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la. Ɔ, ni aw bɛ se, aw k'aw ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen bila ka dɔgɔkun nata wɛrɛ kɔnɔ, kamasɔrɔ fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juillet kalo tile 23 la ka na bila août kalo tile 22 la, n'an b'a fɔ olu ma lion, denɲɔgɔnso denw, Mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Ibrahima ka so, samiya kalo filanan denw, lionw, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, a b'a yira k'a fɔ ko yɛrɛkɛliw olu de fanga ka bon aw ka wulikajɔw kɔnɔna na nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Bolofɛn yɛrɛkɛw, kamasɔrɔ dɔgɔkun daminɛ na aw bɛna garisɛgɛ minnu sɔrɔ, dɔgɔkun laban yɔrɔ bɛ taa se, a b'a fɔ k'a bɛ se wagati o wagati, aw yɛrɛ bɛ kɛ sababu ye ka bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɛ. Nka yɛrɛkɛli a tɛna don sira ɲɛnamaw fana fɛ. Ɔ ni fɛn min fɔra mɔgɔ sulala mɔgɔ la, i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la. Ɔ aw yɛrɛ de bɛna kɛ aw yɛrɛ ma jugu ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. N'o tɛ, dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma. Yɛrɛkɛliw o fanga ka bon, dontaw olu fanga ka dɔgɔ, kamasɔrɔ fitinin minnu bɛ aw bolo, aw donna ni sɔrɔ minnu ye dɔgɔkun kɔnɔna na, ɔ ni aw ma hakili to aw yɛrɛ la, olu de bɛna yɛlɛ yɛrɛ kɛ. Kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ septembre, k'a minɛ août kalo tile 23 la ka na bila septembre kalo tile 22 la, n'an b'a fɔ olu ma vierge, dimiso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Isa ka so, samiya kalo sabanan denw, vierge, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, yɛlɛdaw olu ɲɛsinnen don aw ma, wasaw ni kunkɔrɔtaw olu ɲɛsinnen don aw ma. Nka a sɔrɔw a n'a nisɔndiyako a n'a kasabiw, aw bɛ se k'aw jigi da olu kan dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw. Aw fɛlen don, aw ka ko ka di mɔgɔw ye, wa aw ye wulikajɔw dɔw kɛ don tɛmɛnenw na ko aw bɛ se ka na jaabi ɲuman sɔrɔ o wulikajɔ ninnu na nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. A b'a yira k'a fɔ ko halisa aw k'aw banba wasaw ani kunkɔrɔtaw, aw ka ko ka di mɔgɔw ye, aw dalakanw olu barikalen don, kunnafoni siraw olu jɛlen don ka ɲɛsin aw ma. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ septembre kalo tile 23 la ka na bila octobre kalo tile 22 la, n'an b'a fɔ olu ma balansiw, kawula kalo fɔlɔ denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Umaru ka so, balansiw, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, hakilina filan filanw bɛna se ka aw sɛgɛn kosɛbɛ. O bɛna kɛ se ka kɛ sababu ye ka birisa ɲagami don aw ka dɔgɔkun na, kamasɔrɔ aw t'a dɔn ko aw bɛ sira min ta. Ɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, fo aw ka hakili sigi ka se ka sira kelen ta, o bɛ se ka aw bilasira, o bɛ se ka aw dɛmɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Nka ni aw k'aw b'a bɛɛ ɲɛnabɔ, aw bɛ kɛ sababu ye aw yɛrɛ bɛna aw bolo su aw yɛrɛ ɲɛ na. Fɛn min bɛ tali kɛ garisɛgɛ siraw kan, olu jɛlen tɛ ka ɲɛsin aw ma ka sababu kɛ hakilina filan filanw ye. Ɔ wasa minnu bɛna sinnen don aw ma, aw yɛrɛ bɛna kɛ sababu ye ka banamini da olu la ka ɲɛsin aw yɛrɛ ma. Ɔ a b'a yira k'a fɔ aw ka aw labɛn ka se ka dɔgɔkun nataw kɔnɔ, kamasɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, birisa ɲagami fanga ka bon ka sababu kɛ aw yɛrɛ hakilina kow ye. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ octobre kalo tile 23 la ka n'a bila novembre kalo tile 22 la, n'an b'a fɔ olu ma scorpion, dibiso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Ayuba ka so, scorpion, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, a b'a yira k'a fɔ fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma, banamini o fanga ka bon ka ɲɛsin aw ma. Nin dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun ɲuman ye ka ɲɛsin aw ma, kamasɔrɔ aw yɛrɛ ka ko kɛlen dɔw olu bɛna se ka nimisaba lase aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Kuma ni kuma, a bɛ fɔ bɛɛ lajɛlen ka se ka wulikajɔw sabati, i bɛ se ka ɲumanyaw ani i seko ye wasa ni ani jigitugu minnu ye mɔgɔw ka ko la cogoya min na. Nka nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, gɛlɛyaw b'aw aw ka sira kan, ɲɔgɔn lafaamuyabaliyaw aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ, kamasɔrɔ aw yɛrɛ ka baara kɛlen dɔw bɛna se ka kɛ sababu ye ka degun lase aw ma. Ɔ ni fɛn min surala mɔgɔ la, i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la. Kɛnɛya siraw olu sinsinnen don. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ novembre kalo tile 23 la ka na bila décembre kalo tile 21 la, n'an b'a fɔ olu ma sagittaire, siraso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Alahu taala ka so, sagittaire, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, ɲɔgɔn lafaamuyabaliya aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ, kamasɔrɔ fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma. A ka di aw ye mɔgɔw bɛ se ka aw tanu cogoya min na kumakan sira fɛ, ko gɛlɛya bɛ don o la. O b'a yira k'a fɔ aw ka se aw kumacogo la aw ni aw jigilamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ani aw ni aw ka ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ, aw ka se aw kuma kɛcogo la. N'o tɛ, aw yɛrɛ dalakan bɛ se ka kɛ sababu ye ka degun lase aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma garisɛgɛ ko ta fanfɛla la, kamasɔrɔ bɔta o de fanga ka ca ka tɛmɛ donta kan. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ décembre kalo tile 22 la ka n'a bila janvier kalo tile 20 na, n'an b'a fɔ olu ma capricorne, masaso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala masa Solomana ka so, fonɛnɛ kalo fɔlɔ denw, capricorne, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, wasaw ani yɛlɛdaw olu ɲɛsinnen don aw ma. Dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma. Kunkɔrɔta ko olu ɲɛsinnen don aw ma, wa fɛn kura dɔw bɛ se ka na kalifa aw la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, min bɛ se ka kɛ sababu ye ka wasa lase aw ma, ka yɛlɛda lase aw ma ɲɛtaga baaraw yɛrɛ kɔnɔna na. A b'a yira k'a fɔ aw ka baara ɲuman kɛlen tɛmɛnenw olu bɛ se ka aw kɔndi nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, k'a daminɛ a daminɛ fo a laban. Wasaw ni kunkɔrɔtaw olu ɲɛsinnen don aw ma. Juru b'aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ, a ka ca la aw ka se ka wuli ka olu yɛrɛ fana ɲini nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, k'aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ janvier kalo tile 21 na ka na bila février kalo tile 18 na, n'an b'a fɔ olu ma Verseau, jigiso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Badara Ali ka so, fonɛnɛ kalo filanan denw, Verseau, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, jasiranya walew olu de bɛ aw kun kan kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, kamasɔrɔ hakilina filanfilanw ani siranya walew ani hakilisigibaliyaw olu bɛna kɛ sababu ye ka se ka dɔgɔkun kɛ beresa ɲagami ye aw bolo, ka se k'a suda aw la fana ko bɔta fanga o ka bon ka tɛmɛ donta kan. Ɔ wagati nataw la, aw bɛ se ka aw kolo gɛlɛya donta ko la, nka n'o tɛ, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, yɛrɛkɛli fanga ka bon ani hakili sigibaliya o bɛ aw ka ko la. Fariganw olu bɛ aw ka ko la ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw, aw bɛ se ka aw sigi ni farigan cunnenw ye. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ février kalo tile 19 na ka na bila mars kalo tile 20 na, n'an b'a fɔ olu ma poisson, juguso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Nuhu ka so, fonɛnɛ kalo sabanan denw, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, layidukan minnu bɛna ta aw ye, k'olu tɛ layidukan ye minnu bɛna bɔ a sira ma. Ɔ o b'a yira k'a fɔ aw ni aw limanaw ni ɲɔgɔn cɛ, kuma minnu bɛna fɔ aw ye ani aw jigilamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ, dalakan minnu bɛna fɔ aw ye, ko ni aw ye kala sɛmɛ olu la, ko a caman bɛ kɛ sababu ye k'aw bila fili kɔnɔna na, kamasɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, kibaruya siraw olu jɛlen tɛ ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Nka fɛn min ye kɛnɛya ye, olu siraw sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Balima Mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso, denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba, nin de tun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye, ka aw ladɔnniya ko nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, karidon yɛrɛ, o bɛ bɛn fonɛnɛ kalo sabanan tile laban yɛrɛ ma. An bɛ bɔ fonɛnɛ kalo sabanan kɔnɔ pewu dimasi don, ka sɔrɔ ka don funteni kalo fɔlɔ kɔnɔna na. A ka ca la wagati, n'i ko dolo, i ko ko wagati. A ka ca la mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ ni wagati ye san kɔnɔna na, ni aw b'an jateminɛ kuma caman, an bɛna an bɛ wagati kibaruya minnu fɔ, dancɛ minnu bɛ wagatiw ni ɲɔgɔn cɛ, a ka ca la n'a a ye baara kɛ n'a ye, a bɛ se k'aw bɔ fili la. Hali samiya daminɛ o fo ka taa se samiya labanw ma, samiya kalo fɔlɔ ni a filanan ni kalo sabanan, sɛnɛkɛlaw, ni aw b'an lamɛn nin yɔrɔ in na, a ka ca la a ti bila fili kɔnɔna na ka daminɛ samiya daminɛ fo ka taa se samiya laban ma. Ɔ Nin de bɛ tali kɛ aw ka dɔgɔkun kibaru la. N bɛ n kanubaga bɛɛ lajɛlen fo, minnu b'a lajɛ Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, n ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye. An b'a fo la Ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na. Halisa Ala ka jamana in basigi k'a kɛ an sago ye.